Côte d'Ivoire gagne la Tchalani. Net de Côte d'Ivoire. Net de Maroc. Mais il y a un pays qui joue la mienne. Il y a un vol sera 300 000. Quitte à Maroc, venez au pays. Parce qu'il y a un pays à Kadie. À Kadie, il faut qu'il y ait un team. Ballon tan a jalan fo ka tɛmɛ a jalan yɛrɛ le anu yɛrɛ yiri kun tɛ na ko nin bɛ kɛ mais a tɛmɛna anu yɛrɛ miirina ta kan yɛrɛ an b'a ladeli ala y'a tɔ taga ɲɛfɛ ala y'a tɔ taga ɲɛfɛ ala y'a kupu to Côte d'Ivoire. I n'a fɔ aw y'a ye cogo min na Wagakan kɔni olu bɔra i n'a fɔ Kɔnɔkulu ka na o yɛrɛ sɔrɔ u ka fogo la min tɔgɔ ko place de la paix yaasa ka se ka éléphant de Côte d'Ivoire senkɔrɔma dɔn olu ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ Guinée Bissau kan ni ballontan fɔlɔ ni kɔni o kɛra sababu ye ka se ka to Côte d'Ivoire n'a ka équipe olu bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka yira ko CAN min nana kɔni CAN 2023 o bɛna kɛ selibale ye olu ka du kɔnɔ nin tun ye Kadiya Tarawele kumakan ye ka bɔ Buwake VOA Bamara o tɔgɔra. Merci beaucoup.